سيجعل لهم الرحمن ودا قال محبة في الناس في الدنيا بنكسر كو توسير كلاو كو دوني كبغا جاتو كو على بكانو بلي اوا على بكانو كيه كو كوري مونيه كو على بكانو بلا هذا مدون دسكون كنو جيا كنو يحبهم ويحبهم إلى خلقه المؤمنين على كجم مؤمنو بكانو على بمؤمنو فنا كانو دو ادو سكون كنو قال الحسن البصري رحمه الله الحسن البصري كو على كنما قال رجل اكو تشيدو كو والله لا عبدن الله عباده اذكر به فكان لا يرى فيه صلاه الا قائم يصلي وكان اول داخل الى المسجد واخر خارج فكان لا يؤجم كو تشيدو كو اكو funni ka bato do de ke fo mo kin to fo al-hasan al-basri ako chedo ko funni ka bato do de ke fo mo kin ko fo ewa ko chein kera wagati ni salli wagati koni do ibe chein jole sura be salli mo go fulo min beddo misiri kono chein ni oye ni be bora misiri kono mo laba min be bo misiri kono chein be ke ode me chein kera mo si tabonya fakana la yu'ajjam akera mugoshima kotabulu mugoshita bonya famakasa bijalika sab'atan ashhuri al-hasan al-basri ko ye kalo wolon fulakenina wa kana la yamurru ala qaumi illa qalu unzuru ila hajal murai atunkera natemina mugo law ba ayen ni yere jiranti lajede natemina mugo ba fa ni yere jiranti aya laje faqbala ala nafsihi tuma min ninkera anyesira ayrema faqala la arani ajkura illa bisirr he akonne nyabe ni minna mogo tenne ko fo abara kintanu kimajamo fonni nyinka ko ke gundola ni minka ko ke gundo koy nte ko fo koy la aj'alanna amali kullahu lillahi azza wa jalla ako sisa ni be kabara beke ala kelim tawye فلم يجد على انقلب نيته ولم يجد على عمله او علي حسن البصري كو اكو مبارا ورف تنا سيكه فنade ayenga nyinde yelema do ayanga nyade yelema ka bara koronu na tumbore ka nganya yelema alleji kana ya amaluhu atumbe bara mununke ka koro ama foy faro kare ayenga nyinde yelema qad sukun kala si alaye fa kana yamurru ba'du bil qawmi fayaquluna o kelen ko fe nganen yele malen ko fe na temina jamakulu la ubafo arrahimallahu fulana alana ko arna alaka karasa hinna sisa karasa alaka la hinna sisa ube ala ay karasa la hinna sisa ay karasa nema sisa watalale hasanu tumama la hasanu yenni kuma fo ay ayakala innal ladina amanu wa amilu salihati sayajalu lahumur rahmanu udda ayenni ayakala aw balmo namba fe ko anka kanu dugo koloka anka kuma ka jensi anka kuma ka mina ko werete koy fo ankan du sukunde kala shalay ni du sukun kala shalay woti benne bode fo nko ni du sukun kala shalaye ita fo ka sokono ala babo de la kan ni mamur mutari simketi dema akoni du sukun kala shalaye afo ka sokono ala babo aya misali ya fo ko kale to ube kalanna ko ale ni mogo munun kalana nyogon fe ko u kortola beye sigi yoro domina madina kam misiri kono ka deresu di damina ko ale ko fama ko neni nto nyogo munun be kalanna nyogon fe ko beye deresu damina de ne fana ba fe ka deresu ka ko ikana kede kana korto ikana folo kana korto de kana sigi deresu la de ikala folo utoye ku ka deresu ke akwale fa ka kuma me alema deresu jo fo wakati mi fa yere ye nyamariya de alema sisa ibe se ka sigi ka deresu ke akwale sigi na deresu la ako munun tumbe ale nyenu ye deresu damina ale ne de ko dondola ko alebe hadis jadil mustaghna hadisa do be
ko o hadisa ko ale cey min ye derisu damina ale ɲe ka me abe derisu di ko ale ka derisu damina to ko dondola ale ka majlisu a ye hadisa dɔ fɔ ka hadisa in sarahu ka kɔrɔ fɔ ko ale taala a ka so kɔnɔ a donna a ka makitaba kɔnɔ dɔrɔn ko o karamɔgɔ in nana ale ma ko tiɲɛ la bi ye ni hadisa sarahu cogo min nahana hari bi ka faamu di ma hadisa in na ne tun ma faamu nin cogo la a ko o kelen dɔrɔn ale hakili jiginna fa ka kuma la donc hadamaden korto in tɛ koyi fo an ka kala de korto in tɛ fo an ka dusukun de kalasi ka dusukun do dilo ala la ka ko gundo ko de ka ko kalasi ala ye ala bi ka ko bo o de la k'i ka ko jɛnsɛn o de la ka kabulu kɛ o de la mais ni mɔgɔ min ko de n fule y'a fɛ de n fule yan fɛ de e tɛ foyi sɔrɔ ni lagosili tɛ a tɛ laban i bolo fana o a tɛ laban dɛ awa tawsiru de fuleya ali hasanan ka kumaw de fuleya an kan dusun kalasi dɛ imamuna maliki tuma min tun ye muwata dila muwata caman de tun bɛ kitabu caman de tun bɛ o tɔgɔ ye muwata kalanden ko a ma ko maliki a ko i ka kitabu i t'a tɔgɔ sanse a ko mun don a ko muwata caman bɛ dɛ a ko a ye n ka kitabu tɔgɔ in to a la ما كان لله يبقى وما كان لغير وجه ما كان لوجه الله يبقى وما كان لغير الله يجحب الشريعة أقول ينكا كتابو تقول من كرا عليه وبيتو من ما كرا عليه وبيتا تليا ديرا أمبي مواتا جماندو سيسا جناكم مواتا سي دونين تيسيا مالكي كم مواتا تي alaka dusun kola side kanyede wodi yatte wakati be kalandew wakati be ne ba fo ambal maslamaw ni amba fe barika kadu anka kola barika do anka kadu anka kumawula kumaw kamilu kan na falike attaqwa anka siralanye alanya siranya ko fe anka doni haqiqa nyini le ko fe dusun kola se kasurambolo ite minye minte faqidu shay la yuta minte wote se kana koy doni minti e kunna doni minti disila doni mi manyini kado ni e koy bo jako na ta te se kana koy fo aka kala fo aka duskunde kala se alay aka kala ka sirala nya ka dusun kala se imamuna safa ya karamo de maliki ya yemu atakala maliki la anale maliki makoko alebe kolota maliki koromwata korota maliki bakara maliki tuntofe maliki ka kolota bagade ba le boro bete se ka maliki ka kolota ako safa ma ko ita to inka kolota na ka kolota ka la manofe safa ko ay akombila nka kolota i korofolo nimbese ibi sabata ka iba tombolo nintese ika kolota baga bakala maliki ko yechi afo safa ye kolota safai fana tun kera mo ja ko arabu ka ala yo no yaide annen kanya arabu kan na fasihu de do abena maliki ma mogati ma ya sura yemu wata durusi de tuma ma ye kolota maliki koro a maliki ko akonne yaye ala ye noro do fili edusukun kono men ni noro ikana fagani ala nya ala soso dibiye ni ala ye noro do fili dusukun kono i kana noro yin fo ni ala soso dibiye balmon ni ba fe ewa doni ka aka barika ka do ala soso bilade ibe sira ala nye dusukun be kalasi doni haqiqa ni kana teliya mbe bila sira limin fo nin ayawye ani al hasan ibn ewa al bashariye kuma min fo ambo doresi soro ni yoro la de awa karamogo ba ni ala ya qabulu kay dugukolo kay taw tarugo kala ngodi yato karamogo baw ni salafu ko akaka kalande salafu salihu kasira kala uka tarugo kala utumbella halam fi dallihi wa samtihi unne mina den tundo chogomi yere mina min tumbula arnya sere min tumbula jusun kala si min tumbula utumbu ka bato ke gundola chogomi salafu kasira kala de niya anka wakati mogonnani lajje sisa ube ewa minye Sheikh Abdallah Bumba Sheikh Muhammad Musari Hussein Sheikh Albani Sheikh ewa Sal Fawzani nunun fule sisa
munye qabulu ku yeddugu kolo ka hari ni bidiya mogo dobu tanu bidiya mogo be siranu ha alanya siranya mimbe bisugun kalasi mimbe doni mimbe ni mogo saba hari bidiya mogo do tumbu tanu bombaji nino hari bidiya mogo tumbu tanu ube siru nye fana unyana mayala bidiya mogo do yu dade ka bidiya la dade ku dade la pew ka ke ko mutala usara doro uyu ka bidiya uke uyu bonya ni munye alanya siranya min tumbu bolo dusun kalasi min tumbu bolo doni min tumbu bolo hari bidiya mogo do yu bonya ku dade ka bidiya wala ko alay karama min ke karasa alay bonya min ke karasa alay doni min di karasa ma akon ni manyin ka dabila me tuma musara ulu do usagira katu ka bidiya ma munye uyen ni soro doni haqiqa min tumbu bolo doni sabatile ani dusukun kalasile ani alanya siranya ani munyuni sabali ani hinna be munyu be sabali uye kanda kanu beye uya kanu alaka jombe ka kanda unente itenne njuguyata ka mo segere te dusukun njuguyata ka mo segere te koniyata ka mo segere ute juguyata ka mo segere u hinna lembe alaka jombe ma ika kanda soro odi ato Sheikh Abdul Muhsin Abadi o do abe kalandum bila sira akaka seti dola akombe mi kalandum benni si hammin kawiye Sheikh Abdullah Bumbaz Sheikh Muhammad Musa Usaymin Sheikh Albani Sheikh Sinkiti nunum borani bosira minunya aye bonu kasirawe ayin nunun kala halakala wiye ko ke togo me aka ko ke chogola abese ka mugo kanda baraka bese ka duwa ka kola fa inna ma yasarnahu yani alquran an kata tafsirila tola tanna sing ha ti erin kinya ko tanna ha ti wa tindange ko ayo subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk